laɲini ye de walasa ka kɔlɔsili cakɛda bila sen kan dancɛw la wa a ye san 30 kɛ a bɛ baara ko kan tungaladenw ka kɔlɔsiliw kama. Républicains ka mɔgɔ min tɔgɔ Tom Homan y'a jira u ka ɲɔgɔn ɲɛba sen fɛ ko États-Unis jamanakuntigiw bɛ kumana dancɛ lakanako kan nka Trump dɔrɔn de y'a bɔ a sira fɛ. A ye lakana sabati dancɛ la n'a ma deli ka kɛ an ka jamana tariku kɔnɔ sɔsɔli tɔ la wa a b'o lakana feerew lakuraya dancɛ la. Donald Trump ye layidu ta fanga ɲini ɲɛnajɛ kɔnɔ ko tungaladen min ni États-Unis yamaruya sɛbɛn t'i bolo a b'i lasegi ka taa i bɔ jamana na. Ni ye kalikandi kɛ don min tungaladen minnu ni sɛbɛn t'u bolo b'u gɛnni damina ka bɔ États-Unis dugukolo kan. Tiɲɛ don dɔnnibagabaw y'a jira ko tungaladenw ka gɛlɛyaw ni mɔgɔjugu minnu bɛ tiɲɛniw ni fagaliw kɛ États-Unis u tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la nka Tom Homan ko tungaladenw gɛnni b'a to fili minnu kɛra Joe Biden ka mara kɔnɔ tungaladenw ka kɔɲɔw kan fɛɛrɛw jɔnjɔn bɛna sɔrɔ o la. Jamanakuntigi Trump bɛna dancɛw datugu tungaladenw ɲɛ nka o tɛ Biden ni Harris ka laɲini ye. An bɛna dɔrɔgu kɛlɛ ani mɔgɔfagaw fana bɛna dabila kiw kɔnɔ. Tom Homan tun ɲɛ waatinin kɛ ɲɛmɔgɔya la tungaladenw ka cakɛda la ani a kɛra sababu ye douaniers ka sariya sigira sen kan dancɛ la Donald Trump ka sarati fɔlɔ kɔnɔ. O waati la a ye dɔ fara tungaladenw hakɛw minnu gɛnna ka bɔ États-Unis n'u sera fo 100 mɔgɔ 40 ma. An bɛ waati min dɔw bɔra tungaladenw nali la bawo lakana sabatira kosɛbɛ dancɛ la ka tɛmɛ san 45 tɛmɛnenw na. Tungaladenw ka dɔgɔdɔgɔdi nali États-Unis kumaw banbanu kan kosɛbɛ ɲinan kalata in na. O kama Francisco Rodriguez jateminɛkɛla dɔ politiki la ko Tom Homan tɛna hinɛ tungaladen min ni États-Unis ka yamaruya sɛbɛn t'i bolo. N'i ye mɔgɔ fagala de hali n'a y'a sɔrɔ i ni somɔgɔw bɛɛ de bɛ balo États-Unis Tom Homan k'a bɛ i ni somɔgɔw bɛɛ bɔ États-Unis dugukolo kan k'i lasegi ka taa i bɔ jamana na. Desi Byers ye wasaden kɔrɔ ye Floride. Trump kɛlen ka Tom Homan sugandi tungaladenw ka kɔlɔsili cakɛda ɲɛmaya la ko kangarida dɔn ka ɲɛsi dunanw ma États-Unis. N'i tɛ jamana woloden ye walima ni sɛbɛn t'i bolo i ka to nin jamana in kɔnɔ tugun a ka gɛlɛn bawo i bɛ se ka gɛn ka bɔ tuma bɛɛ. Ne ka kuma ɲɛsinnen bɛ tungaladen miliyɔn ninnu de ma ni sɛbɛn t'u bolo ni Joe Biden ye sariya sɔsɔ ko nati an ka jamana kɔnɔ kabini sisan a y'a lajɛ k'a ka minɛnw jɛli daminɛ. Tom Homan ye polisikɔrɔ ye n'a tun ye baara kɛ New York wa baara minnu sigira sen kan jamana lakanako kama san 2025 nata baaraw hokumu kɔnɔ a sen b'o la. O laɲiniw bɔra ɲininikɛlaw ka baɲumankɛ tɔn dɔ de fɛ n'a tɔgɔ Heritage Foundation walasa ka lakanako sabati États-Unis.